bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye min ye baabu bɛna taa n'an ye Mali kunungo conseil des ministres la kɔɔri ale bayɛlɛmali usine kura k'o bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ Mali marabolo 3 olu ɲɛmaaw falenna Segu gouverneur kura o ye Saka Magasa ye ale tun bɛ baara kɛ administration territoriale yɛrɛ kɔnɔna na général de division Keba Sangare ale segira ka na gouverneur la nka a bɛ taa Joyilakaw olu fɛ yen o ni Kucala Buguni man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ u yɛrɛ bɛ dancɛ bɔ kosɛbɛ sasira dancɛ bɛ Joyila ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ ka taa masigi yan fanw fɛ ale ni Kajana fanw fɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fanfɛlaw la Kucala fana gouverneur kura sɔrɔ min ye général de brigade Aruna Samake n'ale tun ye armée de l'air chef d'état-major kɔrɔ ye ale sugandira sa ka taa min ye Kucalakaw fɛ ale y'an ka lasigidenya fana kɛ Irisilakaw fɛ ale sugandira nin waati na Falaye Joyila gouverneur ale min wulila u ye ale bila ka taga Mali ka lasigidenya la Liyɔnkaw fɛ kunungo conseil des ministres la musow de kɔni ye saraba cɛ dɛ muso 15 ɲɔgɔnna ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kunungo conseil des ministres la an na an da don o la ka tila ka o fɛsɛfɛsɛ jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'u ye pankuru kura san jamanakuntigi ka pankuru kura ko kɔrɔlen kɔni ko dangarelo la kosɛbɛ an na an da don o fana na ka ɲɛfɔli kɛ magistrat kura olu kun ka kali ka siɲɛ baaraw kɛra cour suprême kɔnɔna na min ye nin waati na fana sa a tɔgɔ ye di chambre criminelle sigida 6nan ta o baaraw fana daminɛna kunungo FIFA ko Falaye Tɛlɛbugu ɲɛbɛrɛ ma daminɛ FIFA kɔnɔna na fiyewu ko Infantino ko k'a bɛna jɛkulu dɔ de sigi o jɛkulu de bɛna coupe du monde labɛn baara bɛɛ lajɛlen kɛ n'o jɛkulu ye tɔnɔ sɔrɔ tuma min o bɛ sɔrɔ ka fédération bolola sɔn bi min ye France fédération ale wulilen don k'i jɔ UEFA fana wulilen don k'u jɔ farafinnataw ko k'olu bɛna ko in jateminɛ Infantino y'a yira sa k'u ka jaabi di a ma yanni septembre kalo tile 19 cɛ sabula septembre kalo tile 19 FIFA ka lajɛba bɛna kɛ Falaye ko ni fédération minnu sɔnna min ye euro wari miliyɔn 35 ye o bɛ d'olu fédération kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma cogo di u bɛ sɔn wari wa ko ni nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen banna pewu ni nin jɛkulu in sigira Falaye Infantino ale yɛrɛ bɛna FIFA ɲɛmaaya bila a bɛ taa nin ko in de ɲɛnabɔ koyi Dayimu Kayimu a yiralen don k'a fɔ yɛrɛ ko ani Trump somɔgɔ dɔw de bɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ fana Falaye n y'a f'i ɲɛna cogo min balontan na kunungo Cameroun y'an dasi 2-1 musolakaw ka ndolantan min bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma an n'an da don nin bɛɛ la bi maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. Okumu kɔnɔna na bi Bamako ko su ka jan ni tile Falaye ka sabu kɛ mun ye
su ngana o n'olu kun dɔnnen don fɔlɔ k'olu ye ŋanabaw ye olu kun ka dɔgɔ bitala fala ye u den minnu bɛ yen n'olu ma wolo fɔlɔ k'olu de kɛlen don ka bɔlɔn furancɛw minɛ bi an balimamuso dɔ ye laseli kɛ an ma an ka jɛ k'ale lamɛn fɔlɔ. ne bɛ falajɛ de ne bɛ kɛ falajɛ gidɔrɔnda de la brigade mɛsi su o su brigade mɛsi bɛ se ka turu 6 kɛ falajɛ yan nɔ daragɔnda la minɛri kelen bɛ ka gidɔrɔnda fa tɛ mais famaw dixième bɛ na septième bɛ na miliwiti mɔ polisiw bɛ na donc famaw bɛ nin bɛɛ kalama koyi a ka liti ala k'aw dɛmɛ a taabolo ka ɲi. Est-ce qu'il y a femme donc et puis week-end fait appartement mais dese Bamako peu appartement te soro vendredi samedi dimanche appartement mais dese Bamako mobile to ere wenda fo na minero woloma ga bo an jole chela katanu no na brigade mesi mo fona minu kana ga no mina ku do mobile kono bo comme ante mina yela garan ante on temne brigade mesi la mais min brigade mesi na na minero mina ga tranu o be wakelen sira we jinga boku ni police wara nana ni de minero e kemenan sira dro we travaro ni ma de TikTok mana wa mais komi mi fera ele gan fo famauka kon demsenu fana maragwa sisa ni famo se la je wakele ko sisa kata ka punition da uka est-ce que chini ube joga alnu e faman na toy ute jogwa ubu yere ngini wa et puis toni ube na sra ube na fo a chena we aminen odono ye min daunka ute no suga mine jamais che miner bare be miner wa chamante bumo ga dene chamamina barake de la fe ube cholo ga buga patron fe kata autogar kono donc nous de notre part kono doro ya banene et puis chamamina jusma fere fanana go beto jusma fere la bare be na magidala demsen fitinu a binalan kirache olu yere ma do akono folore mais min be cigarette tigini fennu olu de to folo be na do akono ebi sanjoli a bebe kan senka ali présent kele ka foko ka gerebu den fitinu a binalon tartalocho do nere do fo ka jichi nenye kan kwa ikan a fo demsen gerebu den fitinu ma ko ta sugune ke na soro I wolo denero au moment qu'on a 0h 1h 2h o wati ikan ala le ta sugune ke ikan ida kwa mais ibole o senga fo 2h 3h nous clala o soro ka tu moro do ga bitgindala ku da ka sunogo yeno ya mele min ye ministre Mamadou Kassoge n'ale bɛ sariya ministre so kunna a ye ngamu gosi a ko a y'a la kɔlɔsi nin waati laban in na k'a yira k'a fɔ ko min ye dɔrɔgu ni kiribikiribi fɛnw tɛmɛnen kɔfɛ ye ko bi k'an ka dugu kɔnɔ bɔlɔlɔ sanfɛla kɔni k'a sangalama cilen don ye kosɛbɛ den danu denmisɛnnin jenu k'olu ta k'olu don min ye cɛnimusoya ko camancɛla fala ye ko a y'o la kɔlɔsi ko jɛkulu bɛ yen minnu bɛ nin baara kɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛ wa k'u dogolen tɛ koyi TikTok groupe b'u bolo WhatsApp groupe b'u bolo u ma d'aw ma koyi u b'a ta tuguni k'a bɔlɔlɔ sira sigi sen kan ka jaw ta k'a sangalama ci ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko nin ko in bɛ ka sanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ministre Mamadou Kassoge ko ale yɛrɛ ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ so bɛ an bolo yan n'a bɛ fɔ o ma ko appartement yɔrɔ bɛ maaw bolo u kɛlen don ka sow san ka dugukolo dɔw maminɛ ka yɔrɔ dɔw labɛn nin ko cɛjugu damantan de bɛ taa kɛ o kɔnɔna na denmisɛnnin minnu si ma san 12 san 13 sɔrɔ k'u bɛ rendez-vous di olu de ma fala ye nin so ninnu kɔnɔ u ti da u ma koyi u bɛ tila k'u jaw ta ka jaw feere min ye denmisɛn dɔw ye u b'u nɛn don olu kɔrɔ ka taa n'olu ye sanubɔyɔrɔw la ani damandaw la ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka jan Bamako la ministre Mamadou Kassoge ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko nin fɛn minnu filɛ nin ye bi
nin kɔni no an ka jamana kɔnɔ wa nin t'an ka tabiya nin t'an ka danbe ye ko la sa ko ale yɛrɛ bɛ min ɲini an ka dugudenw fɛ u k'a yira u k'a dɔn k'a fɔ ko sariya min b'an ka jamana kɔnɔ bi a bɛ nin waleya bɛɛ lajɛlen kɔn wa min ye maa o maa ye n'i sɔrɔla nin ko ninnu na denmisɛnnin ncinin ninnu k'olu ta k'olu don nin ko la k'u kɛ jago ye ka taa n'u ye yɔrɔw la malamaw ka hakɛ to k'u bila sunkurubaya sira fɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye ɲangini o ɲangini b'a la ko o na da i k'an ka jamana kɔnɔ minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko a y'a la kɔlɔsi ko so talen don bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan so minnu na min ye lamɛnbaaw ka hakɛ to porno film de bɛ taa dilan ye ni denmisɛnnin ncinin ninnu ye ka tila k'o bila bɔlɔlɔ sira fɛ k'o feereli sigi sen kan o majamubaw bɛ yen o kɔkɔrɔdonbaw bɛ yen ko wa ko bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ bin cybercriminalité minɛn kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiriw bɛna kɛ don nataw la k'a b'a ɲini sotigiw fɛ n'o ye appartement meubletigiw ye k'a ɲini maaw fɛ minnu ta ye hôteliw ye minnu ta ye dumuni feere yɔrɔw ye so minnu labɛnnen don maaw bolo wo cɛw ni duguɲɛw kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'a bila u kun na bi ko wulikajɔ ni cɛsiri jamana bɛna ta k'a ɲɛsin u ma densomaw den balimaw min ye maa minnu bɛna lamɔ la u fɛ yen maa maa bɛ yen ko denmisɛnnin b'i ka mara kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la nin waati in na wulikajɔ ni cɛsiri ale y'a ɲini a ka cɛdenw fɛ k'o boloda o la k'a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko k'a ta bidonya in na sa min ye kiiri tigilamaw ye a dugumanda fara sanfɛda kan polisiw ka OPG brigade de recherche min ye gendarmerie taw ye inspecteur ka taa se cybercriminalité n'a ɲɔgɔnnaw ma ni kiiritigɛyɔrɔ fɛn b'an bolo k'u ka wulikajɔ kɛ yaasa nin ko in da bɛ se ka sigi a la cogo min na an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ faamuyaliko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bataki a fa sirila maa min fɛ minisiri Mamadu Kasoge kunun ko n'o o tun ye juillet kalo tile 29 ye san 2026 ko kɛlɛba o de fana daminɛtɔ filɛ nin ka ɲɛsin nin waleya cɛjugu ma an ka jamana kɔnɔna na bi Falaye i b'a dɔn ko bɛ bɔ n'an ka denmisɛnninw ekɔliso la ka taa n'u ye nin yɔrɔ ninnu na ekɔliso bɛ ekɔliso la bi a tɛ se ka lakali Ala de bɛ fara an kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Somatra fiɲɛ foroko Somatra bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye baarakɛla minnu bɛ yen ni faso ka cakɛdaw datugura ni olu jagoyara k'u ka baara jɔ Falaye n'an b'a fɔ o ma ko compressew olu wulilen don k'u jɔ bi k'u ka sɛbɛn wari miliyari 18 k'o bɛ Mali jamana la koyi ni faso cakɛda yɔrɔ baarakɛlaba ninnu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ nin kɛlɛ in na a mɛnna yaasa ka se ka nin wari in sɔrɔ bɛnkan kun sɔrɔla u ni Mali gouvernement cɛ sa min ye sɛbɛn wari miliyari 18 ye k'o de kan ka segin olu ma yaasa u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na kiiri tigilamaw ye jaabi di ka jo bɔ ka di olu ma
kabi ibe ka tile u bɛ nin wuli ka jɔ in na san 6 in fana kɔnɔna na transition fanga la tuguni u ye wuli ka jɔ kɛ bɛnkan kun sɔrɔla koyi Usman Berté ale bɛ nin kɛlɛ in na kabini a si finnen no fala ye fo kana kɛ baliku ye a bɛ kɛlɛ in na halibi Usman ale ni Cheikh Umar Sissoco olu tɛ nin kɛlɛ in dabila fiyewu min ye wuli ka jɔ in ye sa u y'a yira ko sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o ye musaka ko ye bɛnkɛra bɛɛ kan saracogo yɛrɛ kun fɔra nka fo sisan ministre de finance a tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'olu ka wari sarali ko ye fala ye miliyari 18 yɛrɛ kan ka di maa min ma a caman fatura koyi n'o dɔw bɛ yɛrɛ olu kɔni jɛra nin ko in kɔ kabini u y'u ka du bila ka n'u sigi bourse travail la ka nkamu gosi k'a yira k'a fɔ ko faso k'u ka wari sara fala ye fo kana se bi maa 52 in halisa u tɛgɛ ma da wari kan koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma min kan ka don ko in na o ye gouvernement yɛrɛ ko k'a bɛ min kɛ u ye dɛ a k'o sara sabula dɔ kɛra ten olu sigilen don ka kɔnɔni kɛ a mɛnna marabolo ni togodaw kibaruya la sa an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen min ye Bafulabe pankuru k'a fɔ ji sanfɛla la sa min ye kurun ɲɛnama ye o sɔrɔla bi ka di olu ma Bafulabekaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni maa minnu bɛ tɛmɛ Bafulabe ba fɛ Tintila ni Babaroto fanfɛla la sa u y'a yira sa ko baara in tacogo ka ɲi jeune n'o ye armée ka cɛkulu ye cɛkulu min bɛ siraba baaraw ni sojɔw kɛ olu de kɛlen don ka bila baara in na ye bi mobili 20 o bɛ se ka tɛmɛ siɲɛ kelen dugudenw sen t'o la minɛnmisɛnw sen t'o la camion baw ale ni camion lahawtaw ni bɛnnu u bɛɛ lajɛlen u nisɔndiyalen don bi sabula min ye armée ye ale taara bateau flottant min bila ye o fisayara kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw kun jɔlen don lahawta ko caman bɔr'o la bi min ye ko in ye ko a bɛ ka fisaya dɔɔni dɔɔni min ye cɛdenw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri senfɛ armée ale ka pont flottant ko kɔni ye baaraw daminɛ Bafulabekaw olu fɛ yen Bankas maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka denmisɛnninw ma fila kɛ ko ye fala ye kalan tɛ waati min na sisan olu jiginna tu kɔnɔnaw la min ye binkɛnɛ minnu wulilen don sa ani bin minnu bɛ wuli mɔgɔw ka foro la u bɛ taa olu tigɛ k'u kɛ saraw ye dɔw ye dɔrɔmɛ 10 ye dɔw ye dɔrɔmɛ 20 ye denmisɛnninw bɛ tile bɛɛ lajɛlen kɛ nin feereli de la yaasa ka se ka u dahirimɛ sɔrɔ u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ bi ko dɔw bɛ yen fala ye u tɛ jamana yɛrɛ bɛ fɛn minnu sigi sen kan ani maa dɛmɛbaga dɛmɛjɛkulu bɛ fɛn minnu sigi sen kan olu ka denbaya y'o to yen pewu koyi u yɛrɛ bɛ se ka on s'en démerder nous-mêmes baara de bɛ maa ŋunanfan foyi man dɔgɔ ni wulila k'i jɔ k'i cɛsiri ala ale b'i dɛmɛ an sɔnko dɔgɔtɔrɔso gɛlɛya bɛra ale kɔnɔna na Bamanjɔ ni walekɛbaw taara bi ye kunna na sini ko min ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati infirmier kelen u y'o jogi u ka katakatani bɛ n'o bɛ u ka ambulanciya baara kɛ u taara ni o ye mugu kɔni cira sanfɛ anw y'an da an tɛ se ka fala ye infirmier ko k'ale b'a ɲɛɲini marifakisɛ ale sɔrɔ ale joginna a ka furakɛliw olu bɛ sen na min ye Direkaw fɛ yen ka sogo boso k'a a kolo bɛɛ lajɛlen bɔ a la o yɔrɔ kura dilanna olu fɛ yen Direkaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko tare misibaw sagaw min ye bagan tɔw ye olu fa yɔrɔ ɲɛnama ka tila k'a dulon k'a lasanuya k'a bila sen kan yaasa u bɛ se ka sogo sanuman sɔrɔ cogo min na o sigira sen kan min ye Nɛrɛlandɛw ka ɲamankanjɛkulu min n'o ye SNV ani Susikaw ka AGS olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ani jamana ɲɛmaaw yaasa ka se ka nin ko in sigi sefa wari 1,100,000 o de donna musaka la yaasa ka se ka nin yɔrɔ in jɔ min ye boucherw ye sa ale ni taabolo fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ bagan marako humu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni yɔrɔ in kɔni jɔli diyar'u ye nin waati in na Kucalakaw fɛ yen sɛnɛkɛla maa 200 ɲɔgɔn ko olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye u bɛna na o boloda u yɛrɛ tɔgɔ la sɛnɛfɛnw bɛ se ka maaw nafa cogo min na ka se ka dɔ fara u yɛrɛ ka sɛnɛ ale tagali ɲɛ kan o la sa dugudentɔw sɛnɛkɛlaw min ye bagan maralaw ye ka taa se a tɔ bɛɛ lajɛlen ma sɛnɛ hukumu kɔnɔna na u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni jɛkulu in sigi ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye jɛkuluba 200 ɲɔgɔn ko ye o de kɔni ɲɛmaaw nana sa ka na ni lajɛ in kɛ lajɛ in kɔni y'a to sa sɛnɛkɛlaw ale ni jagokɛlaw olu ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kuma tɛ minnu bɛ jagobaw kɛ nɔgɔ feerelaw fana ale ni sumansi feerelaw u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka na u da don kuma kelen na yaasa ka se ka kɛ jɛkuluba kelen ye baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na waleya in ale bɔra Mali gouvernement yɔrɔ a n'a dɛmɛjɛkulu yaasa nin ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Baɲangarakaw fɛ yen yɔrɔ 4 bin taara kɛ olu kan Kende ale marabolo kɔnɔna na a yɛrɛ sa ko Kende commune kɔnɔna na nin kalo tile 28 kibaruyaw sɔrɔla cogo min na sa Bamanjɔ jɛkulu dɔw kɔni nana sa ka na bin ye mɔgɔw kan min ye dugudenw ye u y'a yɛrɛ sa ko Bamanjɔ walekɛbaw kɔni taara ni bagan dɔw ye
min ye kibaruya y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra yɔrɔ minnu na duguden minnu kun segira ka na sa n'u nana kun sigi u sigiyɔrɔw la a caman tilara ka segin tuguni ka taa Baɲangara ale ni Ninganikaw fɛ yaasa o ni bɛ se ka kisi cogo min na Kɔlɔnjɛbakaw fɛ sumansiw ale ni suman baaralaw ka taa se sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ma sa olu bɛ ka taare fɔ bi fala ye sabula nɔgɔ a kun fɔlɔ ye dili daminɛ olu fɛ yen min ye préfet ka dankan filanan ye Seku Damele ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan sɛnɛ bolofara min bɛ Kajolokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɔlɔnjɛbakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Ablaye Kulubali ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Chambre d'agriculture ɲɛmaa Seydou Kone o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se musow ka ɲɛmaa ma n'o ye Kɔnza Kone n'a bɛ Konatelakaw ka sigi la ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa sous-préfet central Seku Damele ale ka yamaruya kɔnɔna fala ye sango nɔgɔ tɔ ko k'o bɔ k'o d'u ma Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na o nɔgɔ min dilen filɛ nin ye o kɛlen no taare olu bolo maa caman kɔni nana sa kɛnɛ in kan yaasa u bɛ se ka nɔgɔ in sɔrɔ cogo min nka min ye ɲinan ta ye o ma na fɔlɔ dɛ u kɔni bɛ ka dugawu kɛ sa u bɛ se ka na cogo min na yaasa baara bɛ se ka sigi sen kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɔnɔna na Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ Sewukaw fɛ yen bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o ka na i Coko Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Sabama ana lawaliya tala suru min bɛ taa tali kɛ yiriwali ko ta nasira la sa o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na baara in ye tali kɛ o la min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na a ka kan an yɛrɛ k'an ka yɛrɛfɛn dɔw bayɛlɛma an fɛ yan n'an yɛrɛ tɔgɔla usine na baara in bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na Musa Alasani y'a yira sa k'a fɔ ko ni baara in kɔni sera ka sigi sen kan kɔɔri kabini a bɛ bɔ foro la baara minnu kan ka k'a la u bɛna olu kɛ min ye k'a kɛ gese u bɛna o kɛ ka tila k'a ta ka jurukisɛ fana bɔ a la galadonnaw fana ka se k'u nafalan sɔrɔ a la fo ka taa se a kisɛw n'a kolow bɛɛ lajɛlen ma sa k'u bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni o ye min ye usine in kɔnɔna fana a bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan sanni feere bɛ se ka kɛ cogo min na n'an ka kɔɔri ye ani an ka fini dilannenw ye min ye waleya ɲɛ sa n'a sigira sen kan fana ɲinini fana bɛna sigi sen kan yiriwali ale ni yɛlɛma ka taa min ye an ka fini dilannenw ta nasira fɛ k'o nafa bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na sɛbɛn in kɔni tɛmɛna conseil des ministres la kunungo a lawaleyali tɔ sa o ye ni CNT maaw nana ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye a ka kɛ sariya sɛbɛn ka se ka lawaleya jamana ale kɔnɔna na conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye kunungo o hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min bɛ yen n'o bɛ bɛn ni kɛnɛya hukumu kɔnɔna na ale ka baarakɛjɛkulu min bɛ yen n'o kan ka sigi sen kan sa maa minnu ye degun sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali gɛlɛyaba minnu kɛra sa ka se ka olu bila u ka hakɛw kɔnɔna na maa min taara ka kɛ o ye o directeur o secrétaire exécutif ye sa o ye colonel major Lanseni Dumbuya ye minisiriso min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ko kunna fala ye ale ka minisiriso kɔnɔna na sa conseil technique olu fana sugandira colonel major Kaya Issa Sise
min ye chargé de mission ye o ye colonel Mama Sekou Lelenta ye colonel Fili Fofana ale fana olu fana sugandira o la maa min bɛ sa n'o kɔni bilalen no direction adjoint min bɛ matériel ni hydrocarbures kunna n'o ye taji ni bolimafɛnko ye armée kɔnɔna fala ye colonel major Mamadou Nambala Traoré ale taara ka kɛ o ye ministre min bɛ mara kama bɔli kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni baara kɛcogo ɲuman marabolo kɔnɔna na gouverneur min taara ka sigi Segu kunna ni waati na o ye Saka Magasa ye Saka Magasa ale yɛrɛ tun bɛ baara kɛ ministre in yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ fana ye administrateur civil ye conseil technique kunno min ye mara kama bɔli ministre ale kɔnɔna na gouverneur min sugandira ka taa Joyilakaw fɛ sa o kɛra général de division Keba Sangare ye Keba Sangare ale kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni bɛɛ lajɛlen bɛ Keba dɔn ka sababuya kɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye gouverneur la sabula kun kɛra Buguni gouverneur a bɔr'o la ka na kɛ Wolomasiri Tabaw ka daga dangan ye baro kɛlɛtigi kɛrɛfɛla la sa a bɔr'o kun de la nin waati na a kɔni tun bɛ yen min ye jɔyɔrɔ in dira ma ale kan ka taa Joyilakaw olu fɛ yen min ye Kucala gouverneur kura ye sa o ye général de brigade Aruna Samake armée de terre chef d'état-major kun ye ale nin waati laban na ale fana nɔrɔ bilara o la sa min ye ale kɔni ye maa wɛrɛ bilara ale nɔ na nin waati na sa u y'ale de ta sa ale kan ka taa général Ablaye Cissé nɔ na Kucalakaw fɛ yen yaasa ka se ka baara kɛ ministre so man ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ka ministre so yɛrɛ kɔnɔna na yen maa min bɛ yen n'o b'a ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw sigi sen kan ka se ka baarabaw kɛ n'an ka conseillers ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ ma ko inspecteur de service o kɛra Mohamed Mahmoud Ben Labati ye ale ye conseil affaires étrangères ye min ye Mali lasigiden so min bɛ France Égypte kaw fɛ yen conseil min nana taa ye sa o ye Moussa Dolo ye ale fana ye administrateur des affaires étrangères conseil des affaires étrangères ye maa min bɛ sa n'o kan ka kɛ Mali ka conseil ye Mali lasigiden so la France kaw fɛ yen o bɛna na kɛ Aïssata Gueye n'ale bɛ Traorélakaw ka sigi la ale fana ye conseil des affaires étrangères ye Mali ka consulat min bɛ Lyon kaw fɛ France jamana kɔnɔna na o bɛna na kɛ Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ale de ye Joyila gouverneur kɔrɔ ye fala ye ale kɔni ale garisɛgɛ ka di dɛ bɔra gouverneur la sa a bɛ taa consulat fana na France kaw olu fɛ yen maa sabanan min kan ka taa Mali ale ka lasigiden so la Canada kaw fɛ Ottawa n'o ye 3e conseil ambassade la o ye colonel Sidi Sadio Diallo ye ale kan ka taa o baara kɛ ministre so min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale fana ye falenka ka yɔrɔ la a ka chef de cabinet a y'o falen o kɛra Amadou Fane ye ale ye école karamɔgɔ ye sanayɛlɛ kalanso kɔnɔna na chargé de mission n'o ye a ka chargé de mission ye o ye Ndege Kone o fana ye sanayɛlɛ kalanso o maître ye Bakari Mamadou Cissé ale fana ye sanayɛlɛ kalanso maître ye ka taa se Aïssata Ɲari ma n'a bɛ Mayigalakaw ka sigi la ale ye écologiste ani biologiste ye min ye Ajaratu Sanogo o fana ye sanayɛlɛ kalanso ye ministre so min bɛ kɛnɛyako kunna sa ale ye maa sugandi sa ka taa bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali pharmacie ba kunna n'o ye pharmacie populaire ye o ye Abdelayi Keita ye ale ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye directeur général min sigira sa agence nationale min sigilen don sɛgɛsɛgɛliw kunna min ye dɔgɔtɔrɔsoko ko humu kɔnɔna na sa o kɛra Umu Jakite ale fana ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye an ka jamana kɔnɔ min ye sɛnɛ ministre so fana na OPAM directeur ba o kɛra min ye colonel major Moussa Dem ye n'o ye office des produits agricoles du Mali OPAM n'a bɛ Kɛnsanbugukaw fɛ yen o ɲɛmaaya dira colonel major Moussa Dem ma ministre so min bɛ yen n'o bɛ bolola baaraw kunna an ka jamana kɔnɔ ale ka chargé de mission o kɛra Lafiya Sinaba ye o journaliste ye kunnafonidila fana don madame Kaja Sise o ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ye min ye Umar Touré ye ale kɔni ye gestionnaire ye maanifinya taabolo o gestionnaire ye ale ye Umar Arver Sise ale ye dɔgɔtɔrɔ ye ale fana sugandira ka kɛ chargé de mission ye ni ministre so in na min ye dugubaw sigicogo duko ale ni dugukoloko ministre ale fana ye maaw sugandi ka chargé de mission o ye Musa Isa Daw ye a ye sariyatigi ye Abakari Touré o fana ye sariyatigi ye min ye Mulaye Idrissa Touré ale kunnafoni ɲɛdɔnba ŋana ye ale fana sugandilen no ale ni bolo ni ɲɔgɔnma o baara kɛli hukumu kɔnɔna na Fatumata Azara Mayiga o fana ye sariya dɔnbaga ye bɛn ni kelenya ale ni cɛfɔ ni kanbɛ ani dɔnko ni seko o maa ye o matarafaba ye ale ye
ministre min be no o be an yɛrɛ ka ko kunna sa n'o ye seko ni dɔnko ministre Fala ye ale ye maa ta sa k'o kɛ inspecteur de l'artisanat du tourisme ye Nuwanso o ye sanayɛlɛ kalanso école karamɔgɔ ale tun ye ministre ka segali kɔrɔ yɛrɛ Fala chef de cabinet kɔrɔ yɛrɛ Nuwanso kɔni ale tun ye Mamu ka chef de cabinet kɔrɔ ye n'an bɔr'o la sa ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa ministre min be yen ni o be an ka premier ministre yɛrɛ Fala ye premier ministre a ko ko waati min na jamanakuntigi ye ale wele san 2025 a ye sɛbɛn d'a ma a kan ka baara kɛ ni sɛbɛn min ye sɛbɛn yi o taabolo bɛ taa taabolo 8 na min ye novembre kalo tile 27 san 2024 o sɛbɛn cira ale ma jamanakuntigi fɛ Fala ye taabolo 8 a bɛ tali kɛ mara taabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa gouvernement ka se k'i sinsin o kan ka baara kɛ k'a daminɛ san 2025 ka taa bila san 2026 la laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw tun kɛlen don ministres fɛ u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na ka se ka jaabi di malidenw bɛ se ka wasa cogo min na ka kɛ ni malikura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma ale ni a lawaleyali sɛbɛntɛniya min sigilen don sen kan sa san 2024 san 2033 yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na premier ministre ka laseli la conseil des ministres la gouvernement y'a yira sa ko a ye laseli min kɛ k'u y'a mɛn Fala ye laseli bɛ tali kɛ mun na o ye k'a yira sa gouvernement yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ min sigi sen kan yaasa ka se ka jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ malidenw la wasali la u ka baaraw kɔnɔna na ko baara 251 o de kun dira u ma san kɔnɔna na Fala ye n'i y'o ta k'o lajɛ san 6 laban min tɛmɛ kalo 6 laban min tɛmɛna san 2025 u sera ka mun k'o kɔnɔ o ye baara 109 ye 100 sarada la o bɛ bɛn 43 buruburu 43 ma baara mun bɛ n'o bɛ senna bi o ye baara 83 ye 100 sarada la o bɛ bɛn 33 buruburu 17 ma min ye baara minnu bɛ yen ni olu ma kɛ fiyewu o ye baara 59 ye gouvernement maaw fɛ 100 sarada la sa o bɛ bɛn 23 buruburu 50 ma conseil des ministres ma ko ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ premier ministre ka laseli la ministre bɛ bolimafɛnko kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ sa ko tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min n'o kɛra New York kaw fɛ n'o bɛ tali kɛ Siraba kasara ale kunbɛli la o ye jɛkulu ye sa ale ka baara kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kun sigilen don sen kan yanni san 2030 cɛ Siraba kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min na 100 sarada ni 50 ye hakili ka to bolimafɛntigiw la senatmaw ka taa fara min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ moto kan moto sen 3 ni moto sen 2 olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka matarafa cogo min na ministre y'a yira sa ko jɛrɛ in sen fɛ ale ni a jɛɲɔgɔn bɛ Bangladesh kaw fɛ olu ye ɲɔgɔn ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔla Mali ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o fana kan ka lawaleya don nataw la jamana fila in bɛɛ lajɛlen fɛ ministre so min bɛ an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko Mali ni Maroc ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na tako 4nan baaraw k'o kɛra an ka jamana kɔnɔ yan min ye fɛɛrɛ 21 sariya siraw fɛ ko olu sigira sen kan maanifinw ka taa ni ka segin jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ o sariyaw sigira sen kan min ye yiriwaliko ta nasira ye adamadenya sinsinni jagoko ta nasira sɔrɔko ta nasira kuran lakana kɛnɛya ka taa se jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ma Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn kɛra nin bɛɛ la lajɛ in kun cɛlen fana min ye masakɛ ye ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bisira jamanakuntigi yɛrɛ fɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ni Ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ ta o kan ka kɛ Marocains olu yɛrɛ fɛ yen baara in kɔni daminɛna sa kabini juillet kalo tile 23 ka taa kun cɛ juillet kalo tile 25 Mali jamana kɔnɔ yan wa fana fɛrɛ fana senfɛ fana min ye an ka jagokɛlaw ye ani Maroc taw k'olu fana jɛra ka baara kɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma o ko fana sigira sen ka jɛrɛ in yanni ale yɛrɛ ka sigi farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw ka ministre ale conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa denmisɛnninw tɔgɔla don ko k'an ka ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ utu kalo tile 12 sen ta a bɛna ni denmisɛnninw tɔgɔla don yɛrɛ fana bɛna don ɲɔgɔn na an yɛrɛ ka jamana ta a n'o bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen baaraw bɛna daminɛ sa utu kalo tile 11 ka taa kuncɛ utu kalo tile 16 min ye ministre an tɔma Abdulkasim Ibrahim Fɔnba ye a ko sen ta kɔni bilalen don sifinw bɛɛ ni kelenya siniɲɛsigi ani ka kibaruya jugu k'olu kɛlɛ yaasa maaw kana na ni juguya ni damaca wale ta ka ɲɛsin jamanadenw ma bɛɛ ni kelenya ka se ka o fana ɲɛfɔ an ka jamana kɔnɔ ministre ka fɔ la sa ko nin bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kibaruyaw la kibaruya minnu n'u kan ka sinsin kosɛbɛ sifinw ka se k'u jɔyɔrɔ fa bɛɛ ni kelenya ale sinsinni la an ka jamana kɔnɔ o la sa jɛrɛ in n'o ye wulikajɔ in ye n'o kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ utu kalo tile 11 ka taa bila tile 16 la u bɛna baara minnu k'a kɔnɔ u bɛna tali kɛ bɛɛ ni kelenya sinsinni na
kalansen bɛna sigi sen kan sa yiriwali ale ni dugudenw olu bɛ se ka gɛrɛ bɛ se ka k'u laturu ka kibaruya sanuyaw d'u ma min ye baro segiw fana bɛna kɛ sifinw yɛrɛ ka se ka ŋaniya ta k'a yira k'a fɔ fasodenɲuman waleya u bɛ se k'a la tinsin cogo min na ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don olu baara kɛ min ye sifinnakaw ye sa u bɛna jolidiba fana sigi sen kan fɛɛrɛkɛrɛ fana bɛna sigi maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔ la min ye ɲɔanyew ye marabolo kɔnɔna na ka taa yiriwaliko ta na sira fɛ u bɛna o fana kɛ su kɛrɛnkɛrɛnnen sifiw tɔgɔ la su AES tɔgɔ la k'u bɛna o fana sigi Abdulkasim Ibrahim Fɔnba nin ye ale ka laseli ye conseil minisiri kɛnɛ kan kunungo minisiri min bɛ an ka jamana jagoko kunna sa ale ko k'a tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ min ye farafinna ale ka jɛrɛ 68 na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsili kɛ maaw ka hakili jagabɔ baaraw la n'a fɔ o ma ko propriété intellectuelle baara in sigira sen kan Genève-kaw fɛ yen min ye juillet kalo tile 7 ka taa bila tile 15 la a y'a jira sa ko lajɛ in senfɛ Mali sen yera la kosɛbɛ sabula farafinna jɛkulu minnu bɛ yen n'olu Mali jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kan kelen fɔ cogo min na a y'a jira sa ko jɛrɛ in senfɛ sa kuma sen dɔ tun kan ka sigi ka kɛ ni Ukraine ta ye Mali kɔni y'i kangara o la koyi ko ale tɛ fɛ fiyewu Ukraine tɔgɔ la kuma ka ta kɛrɛnkɛrɛnnenya ka don k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kun ye min ye faranfasiya kana bɔ maa la Burkina ni Niger fana farala Mali kan ani jamana wɛrɛw sa ka Mali senkɔrɔma don o ko in na minisiri y'a jira sa ko baabu kɔni kɛlen kɔfɛ wasaw caman sɔrɔla sabula jamanadenw yɛrɛ ka hakilina baw ye min ye AES jamanaw u y'olu dangɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye olu bɛ hakilina mun na k'o fana ɲɛfɔ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ale ka kuntilennaw minisiri bɛ kunnafonidiko kunna ale ni ka mara kama bɔlen kɛ ni bɔlɔlɔ sira ye Alhamdu Agi Iliya ni anw yɛrɛ ka minisiri ale y'a jira sa ko jɛrɛ 7nan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jɛrɛ 7nan kɛra min ye bɔlɔlɔ sira matarafali ko ta na sira fɛ ani kunnafonidiko ta na sira fɛ baara in kɛra Nizeriyakaw fɛ Abuja juillet kalo tile 23 ka taa bila tile 24 na ni ye jɛrɛ 7nan in kɛnɛ ka sa Mali ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a la sabula a yira k'a fɔ ko kalata kɛra kalata min senfɛ sa secrétaire général sugandile kɔfɛ Mali ka jɔyɔrɔ bɛ n'o ye conseil d'administration membre ye Mali ye o sɔrɔ a nɔ na o la sa min ye segili ye ka danaya kurakura Mali kan k'o ma bɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ baara minnu bɛ sen na bi bɔlɔlɔ ko ta na sira fɛ an ka jamana kɔnɔ ani farafinna bɛ se ka labɛn min fana kɛ sa jɛrɛ min kan ka taa kɛ Katarikaw fɛ yen novembre kalo nata in kuntilenna bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Mali n'a ka fɛɛrɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka farafinna jɔyɔrɔ fa o ko la kosɛbɛ ko baabu ye tali kɛ o la min ye minisiri Alhamdu Agi Iliya ni ye a y'a jira sa ko nin jɛrɛ ni nin jaabi ɲuman in sɔrɔli bɔra Mali a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ani jamanaw ka bolodi ɲɔgɔnma sira fɛ farafinna bankun kan ko o ye nin ko in nɔgɔya kosɛbɛ ko wa fana ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn minnu sigira sen kan kunnafonidiko ta na sira fɛ san 2027 san 2031 a lawaleyali farafinna tɔgɔ la Mali bɛna na ye o la an ye danaya kurakura min sɔrɔ nin ye sa ko bɛ kɔni bɛ foli ni tani ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma wulikajɔ ni cɛsiri la kuma bɛɛ jamana bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni maanifinya tɔbɔtɔli ale ye conseil des ministres ladonna sa ko banajugu min b'an fɛ yan n'o ye dengue ye k'a kɔni jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw ta in kan jamanakuntigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka bana kunbɛ kɛ i taalan ye ko ka fisa ni bana furakɛ ye an b'a fɔ sa ko conseil des ministres ale sɛbɛn fasirila maa min fɛ sa kunungo juillet kalo tile 29 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don le gilet kanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.
kunungo Mali television soba la nege kanye mugan kunafondi wati anya ye jabaraninga ka fo minye Mali gouvernement ye kwa ye panguru kura san panguru kura mi ministre Aluseni Sanu minye Mali aéroport PDG ani jamana kuntigi reka barake yoro o secrétaire général no ye Aluseni Jawara ye ulu ye ma folo ye munu tara panguru ndaje ka yira maula falai panguru in togode ko boyingi minye boyingi kebe wolovla an bisabani wolovla ko amanyogolon cheka in kosebe no boyingi 737 ye ko ni ata ka laje minye kilometri batan ani kele abisaka ode ta vitesse la falai musaka min donala sefa war milliard ta ani duru buruburu woro ode dona ala Aluseni Sanu ga folla kunungo television soba la falai minye avion santogo la sa anake korolen ngoni tonomadara o minando olu felela kata se sefa war milliard woro nyongoma minye soromu fana kera korolen na sa ale pièce fana feleli fana na o fana ta se sefa war milliard saba kata se milliard nani ma o bela jilen ko sa ko gouvernement era ko ni milliard saba duru nitla kata se milliard woro ma o de tasa ka se ka ke ga pangurin sa ani korolen ngoni ko chega ja ko sa Aluseni Sanu ga fola sabula ko korolen samaw ya fo ko ya ta milliard muga ne la atanwati minye pangurin ye ma ba sigiro ba ko na fo ma ko cabine VIP falai akona na fana sobe no ye shisoye o ba konna na minye tobligoro no ye cuisine o ba konna na ma ba bo sega duguta kene ayeshu ani tle wa minye abasigile do kosbe panguru kurai ko ni ata ga jatemne falai abe talike ko la komino ye yelama baw fana dono Mali jamana panguru ko la boyingi mun flani ye ni oye ke wolovla ni bisbani wolovla falai alaben chugo na manyogolo mbela jile frale nyanga PDG aéroport no colonel major la sina togolayi ale ko abnana yelama bado ko la koyi sabula afanga ere minye kilometri batani keleni kemeduru abisaka o boli o korosa ko tani nani abisoko ke boli la togola ka fola ko ni pangurin soro fala ka be saka bonia katani irisila ka ofe ka soro imajo ngani shinita do ina nsaole da shinka ofe sabula ofana ka ja aya ira saka foko anafam na kemi fana ye oye ka fo dugu janta be na telia kata chinyina waka se kana jona ka abna na ke oye ola sa kilometri keme konontoni biduru falai abode boli kele ale konna na ba tan flafli la waka be saka temo ofana ka sabula minye amanyogolo na mina to bela jile sugole nono tukomina ko be saka ke minye panguru nye sa Aluseni Sanu ga fola kabna na dobo jamana ka depensula ko sabula panguru do en chene migra samba fla ani mugani nani konna na ni bamanjole ni wale ka watara bianga panguru jigi kana ka minye panguru do en chie ko konna na sa kalotani duru uye mindo panguru warla ko adarawli ka boko sebe ministre go sa koni sani daka di ana ni oye ola sa ko minye ni panguru ngoni ablana blasenga mabaw ka dugutala no hanfalai aw ko tere ko be mabaw taw ngame mi ngon fo gouvernement mawye falai gouvernement kuna fo ndilaw ko tabulo fali ni panguru ngoy tera kata bantay ate mashiga kuna fo ndigala ni ORTMT ali ORTM ye bamanangan journal ka matema ola kunungo fitida wati fo soufe 20h tuabukan kangan sigi ka tuabukan ne kono dongodu wa kele ni sanje ta sigma ka page ka ate lesor ka page ka ate kuna fo ndila fo ka page ka ni ORTM dronte ama nyini nyema fo ka bara no ka enfana bulu parce que ni ko sugu ni yaye ka fo mogoti ka gire ako ka nyini ka nyedo bara na ke sugu dedu beka nga damakaya jamana ka kuna funa di tugo de bo okay sino ni ngela tan tugo mina ne tay sokomada na itaye yoroshi ni ORTM dronte abulu kelempe drone bulu o fana de gunye bara la be bara kala bela jile siram bara ke to la parce nga kan antika al sanga nyimo ma nga kan do bala o ka nga kan do bala fo ko de fam ya mo sigileno ka mew ka kan la mune kera mune be ka ke aka fu ino ka kana ORTM journal fo 20h fembe mana black ko no mo bo mume ko site foi me ko say na Senegal jamana kuntigi bora be ay mingera achu aga mo ya bla ko bololo srafe kabini abeka na ya bla kabe kanale asira ya bla kanana ngaw man sigi ko fo ORTM ko bo soufe 20h anga soro ka o soro o fana ka gele nambora ola falai miye sigira worona chambre criminelle bara olu damnena seben fla o de tume ako konna na krengrene la sigira worona na no commune worona konna e
u yɛrɛ ko sa k'an k'a fɔ ko arrondissement 6nan Fala ye 6e arrondissement ale tribunal kɔnɔna na sa min ye chambre criminelle ye u y'a yira sa kɔni k'a baara bɛna na ni lafiyaba ye kiiri tɛna bila ka wagati janw kɔnɔ tuguni i n'a fɔ a kɛra sigida tɔw la cogo min na o la sa sɛbɛn fila min tun b'u bolo sa o kɔni maafa ani bingali o ko de tun bɛ sen na ministre Mamadou Kasoge tɔgɔ la sa a ka secrétaire général n'o Boubacar Jara ale tun bɛ yen min ye ministre kiiri bolofara fɛn bɛ sigida 6nan kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen avocat ka ɲɛmaa n'o y'u ka beretigi ye Batoni ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Sulemani Suguntera u bɛɛ lajɛlen nana sa k'a yira sa k'a fɔ ko sariya ka tile sariya ka tigɛ a tigɛkoro la jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki procureur n'o o ye Cheikh Sala Sangare ye ale ye kuma min fɔ sa ko o kɔni bɛnn'a ma kosɛbɛ sabula ko min ye bɛɛ ka hakɛ bɛna dafa kiiri ninnu kɔnɔna na sigida 6nan na wa sigida 6nan fana Fala an yɛrɛ b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sabula olu ye anw ka kiiriso maaw ye anw ni olu de bɛ ɲɔgɔn kan yan don o don wa anw ka kiiriso Fala ye muso ka ca ye dɛ muso baarakɛlaba de bɛ nin tribunal in kɔnɔna na an b'u fo don o don timinanja ani wulikajɔ la n'an bɔra yen an bɛ taa sa cour suprême kɔnɔna Fala ye magistrat kura 99 maa minnu taara ɲɔgɔn dan sen fɛ olu ka qualification tun bɛ cour suprême na Fala ye ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Bamasa Sissogo ye ni ale yɛrɛ bɛ nin waati in na ni ale yɛrɛ kɔni ye maa ye maa min bɛ cour suprême ɲɛmaa danga transition kunna ye fɔlɔ président par intérim de cour suprême kɔnɔna na sabula président ba ale kɔni ka baaraw banna yanni conseil supérieur de la magistrature ka sigi sen kan Mamadou Kasoge ale tɔgɔ la sa Boubacar Jara fana tun bɛ yen denmisɛnnin minnu talen filɛ nin Fala n'u kan ka magistrat daminɛ bilasiralikanw caman dira u ma mun ye Burama Kariba Konate ye ale yɛrɛ min ye procès verbal ni fɛn bɛɛ la kɛ n'ale avocat général ye a ye laseli min kɛ a ye ɲɛfɔli k'u ye baara min bɛ k'u kɔnɔ u kan ka kɛ tilennenya ni laadiriya la u diinɛ n'u ŋaniya la ka kɛ ni jamana sariyaw ye yaasa ka se ka jamanadenw wasa min ye Batoni ye ale fana tun b'o kɛnɛ ka Fala ye a fana y'a ka dantigɛliw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ sa sariya bɛ se ka labato sariya bɛ se ka sinsin cogo min na denmisɛnw yɛrɛ sa min ye Bamasa Sissogo ye n'ale ye cour suprême ɲɛmaa par intérim ye bi ale fana ye a ɲɛf'u ɲɛna sa baara in yɛrɛ ye mun ye a bɛ mun ɲini u fɛ mun kan ka sigi sen kan u yɛrɛ kan ka se ka mun faamuya sabula ko maanifin k'i ye i yɛrɛ de ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ministre ka secrétaire général ɲɛna o fana ye kuma kuncɛ sa welemadaw ni bonyakanw ka se ka olu da u bɛɛ lajɛlen tulo kan réseau Kia seko ni dɔnko ale ye o fɛɛrɛ kɛnɛba sigi kununko Bamakɔ yan min ye stade 26 mars ale dankun ka Fala ye dalalala ye maa caman nana sa balani kɔni nin y'a dɔgɔkun kelen de sigilen ye k'a daminɛ kununko la sa kalo tile 28 fo ka taa se tubabukalo kura ale tile 2 ma sa don o don balani de bɛna dasi ye fo ka taa dugu jɛ ministre ka ciden tun bɛ kɛnɛ ka sa o ye Basaliya Male ye ale yɛrɛ ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin nin ko labɛnbaw ma Kasim Bengali n'o ye Ntɔma ye ale min ye nin ko in sigi sen kan sa k'ale yɛrɛ fo Mariam Bagayogo ale kɔni ye nin ko in denbajala b'a ale de kunna Fala ye tile 6 ɲɛnajɛ in ko min ye balani ye kɔni a kɔ tɛna tigɛ ye Bɛlɛdugubala do o Ngusunbala do o Maninkabala do o Bamananbala do o Sinafɔ balani o a bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ ye réseau Kia ale min ka jɛkulu bolofara dɔ ye nin ye sa u bɛ welelemada maaw fɛ sa don o don bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade 26 mars la ɲɛnajɛ a tɛna kɛ mansi negela ye nin waati in na an bɛ taa fan fɛ yan'an ka na kɔkan kibaruyaw la. Mali Côte d'Ivoire min ye Mali ni Côte d'Ivoire kaw ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa port autonome n'o ye Côte d'Ivoire port ye a ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan nin waati laban in na yaasa jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ɲɔgɔn ye in y'a to sa Mali yɛrɛ ka minɛn minnu bɛna bɛ Côte d'Ivoire port la olu bɔcogo n'u nacogo n'u taacogo olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na taa ni ka segin Mali ni Côte d'Ivoire cɛ u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na layiduw taara baara kɛcogo ɲuman na Nizeriyakaw fɛ yen olu ka wolomasiri tɔgɔ ka pankuru maaw n'o ye nafu ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko pankuru kura dɔw kɔni u y'olu sɔrɔ n'o ye avion de chasse 3 ye senfilɛw o kɛra a ko la yan'u k'a bila ka taa kɛnɛ kan yaasa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Bamajɔni ka walekɛbaw ye ko Nizeriyakaw kɛlen don ka fɛɛrɛ kura tigɛ
kama o pankurun bɛɛ lajɛlen yirala Algérie jamanakuntigi ale bɔra ka kuma in senfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko Algérie kɔni sinsinnen don min kan nin waati in na o ye a ti sen don a kɛrɛfɛ jamana si ka baara la yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na u ka jamana kɔnɔna na wa Algérie fana y'a yira sa k'a fɔ ko Mali kɔni ko ale ni Mali ko ye teriya dan ye wa min ye a sigiɲɔgɔn jamanaw ye k'olu fana na ye sigiɲɔgɔnya ɲuman min na sinsin ale n'olu fana ni ɲɔgɔn cɛ min ye Bamajɔlen Jugawale kɛlɛli ye Algérie bɛna n'o kɛ fo ka se a dan na nka a y'a ɲini bɛɛ fɛ maa si kana se Tunisie ma sabula o de y'a ka den mandi ye Gabon ale ni Guinée Bissau Guinée équatoriale olu bolo dɔ sɛbɛnna sa sɛbɛn bɛ tali kɛ gun damadɔ na u y'o sɛbɛn fasiri n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye yaasa Gabon ale ni Guinée équatoriale ka se ka o gun baara kɛ gun saba in bɛɛ lajɛlen sanfɛ sa a yira k'a fɔ ko taji kɔni tonnen de bɛ yen yaasa u ka se k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ sama-samali la a bɛ san caman bɔ nka bɛnkan sɔrɔla Addis Abebakaw fɛ yen Irisilakaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'o o ye Telegram ɲɛmaa ye k'u bɛ ka ale ɲini bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pavel Durov ko maa min don sa ko min ye passeport min b'a bolo k'o ye France passeport ye ani Emirates ka passeport k'o de b'a bolo a jalakilen don sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen Jugawale kabaw ye kɔni ko a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ye Telegram ye ale ye bɔlɔlɔ sira ka kibaruya di yɔrɔ ye kibaruya di yɔrɔ min fana maa caman bɛ kibaruyaw di ye ka baaraw kɛ yen Moyen-Orient kɛlɛ hukumu kɔnɔna na sa États-Unis y'a yira sa k'a fɔ ale ni Arabie Saoudite kɔni olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka baaraw ni wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin Bamajɔlen kɛbaw ma minnu ka surun kosɛbɛ Iran na o la sa u y'a yira sa ko jɛkulu marifatigi dɔw bɛ olu ka surun Iran na u y'olu kɔni gosili daminɛ yaasa cogo min na u fanga bɛ se ka dɔgɔya sabula ko sɔmikɛru ma sa k'u bɛ ka Iran dɛmɛ a ka ni kɛlɛ na ka taa olu juguya la Japonkaw fɛ halisa dugudenw kɔni bɛ kasi la hali bi koyi jamana yɛrɛ kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ Japon yɛrɛ jamanaden bɛ ka caya maa miliyɔn 120 bi Japon bɛ o de la san 40 tɛmɛnen kɔnɔna na o jateminɛ minnu kɛlen filɛ nin sa n'o danganɛmayara kunnasini ko u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni kan ka lajɛ sabula u ka jamana yɛrɛ tɛ min bɔ jamanadenw ɲini kana se u ma wa min ye maa kɔrɔtaw ye fana olu fana caman baden bɛ u fɛ yen Ebola ko tile 45 o ko hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye RDC ale kelen kɔni tɛ tuguni n'o y'a sɔrɔ u tun y'a yira sa ko ka tile 45 di maaw ma k'u sigi ni Ebola yer'i la k'a ko kɛra kabako ye maa dɔ kɔni sɔrɔla Kampalakaw fɛ yen Ebola yera ale la maa kofɔlen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a ka minɛli ka bila kɛrɛfɛ o maritaba bonyana kosɛbɛ sabula maa ma falen don jɔyɔrɔba de bɛ a bolo jamana in kɔnɔna na o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ min kɔ u dan fɛɛrɛw tigɛ sa u ni Kongo ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye kɔlɔsili dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na ko barika bɛ se ka bonya cogo min na mobili ko ta na sira fɛ BMW n'ale ye Alimanw ka mobili dilanyɔrɔ ye a ko ni Ala sɔnna a ma yaasa ka se ka baarakɛlaw dɔgɔya sabula sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ tuguni maa 8,000 a bɛna olu bila ka taa baarakɛbaliya la ka bɛn ni san 2027 ye yaasa cogo min na sa sarako bɛ se ka sinsin baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na baarakɛlaw kɔni kɛlen don sa ka wulikajɔ kɛ ka mankan boloda nka min ye baarakɛyɔrɔ in ye a ɲɛmaaw ma kala don ɲina ka bɛn n'o ye sabula k'olu bɛ nin kɛ yaasa baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ka se ka to sen kan farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ sa min ye nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu ye n'o ye ndolanci jɛkulu ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye FIFA kɔni ye k'a bɛ ka min sigi sen kan nin ye o tɛ bɛn olu ma bi o tɛ bɛn o ma sini o la sa ko FIFA de y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛna na Coupe du Monde labɛn baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sɔrɔ fédération diɲɛ kɔnɔna na olu sen ma don a la min ye nanzaralakaw taw ye ani faransi taw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in tɛ bɛn min ye Tchèques olu kelen pe dɔrɔn kɔni ko ko olu bɛ jɛ ni a ye nanzara jamanaw la ka bɔ o la sa Asie fan fɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma jɛ ni a ye min ye farafinna fan fɛ farafinnakaw ko k'u bɛna hakili jagabɔ kɛ Gianni Infantino ale min yɛrɛ ye FIFA ɲɛmaa ye a ko ko min ye septembre kalo nata tile 19 ko k'a sɔrɔ bɛɛ ka jaabi sera a ma yanni FIFA yɛrɛ ka lajɛ cɛ yaasa bɛɛ k'i ta ni bila dɔn jɛkulu in sigiliko la min ye sɔminkɛlo nana sa ko Gianni Infantino ale yɛrɛ ka fanga bantɔ don FIFA kunna ni a ye nin sigi sen kan ni baara banna na t'i sigi a kɔni y'a yira sa ko ni jamana o jamana fédération sɔnna a ma u nana min ye euro wari miliyɔn 35 ta ka di olu ma u ka se k'o kɛ u ka worosɔngɔ ye yanni ko in bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan farikolo ɲɛnajɛ halisa musolakaw marokokaw fɛ kunungo an ka sabata sɛgɛ musomanw olu bina 2-1 u ni Cameroun de tun bɛ ɲɔgɔn na kunungo ndolata in kun y'u bɔ ko fɔlɔ ye Coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan Aissata Traoré sanga 30 ale de an ka cɛlu dasi penalty kan min ye an ka musow ye u yɛrɛ kɔni ma se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula min ye a tɔgɔ di Camerounkaw ye
olu nana sa kana min ye telu a jibo ka tila k'a kɛ 2 ani 1 ye nin waati in kɔnɔna sa an ka jɛkulu kɔnɔna sa an kɔni buruna min y'an ka musolakaw ye olu ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ fala ye farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna hali bi Bamako ligi bɛ nana sigi Ligue de football de Bamako a kan ka sigi u ye kalata joli kɛ 3 tɛ u y'a kɛ cogo cogo ni Isa Siribe ka yen u b'a fɔ ko ka segin a kan Zeyin comme dɔ in kun ye u bolo tun ye fédération labɛn haraba ye Zeyin k'u ye temps ta ko k'a dilan ka ɲɛ bi ni Ala sɔnna a ma min bɛna kɛ ligue président ye Abdallah Babi ale kɔni ka liste bɛ ani Isa Siribe de bɛ ɲɔgɔn na kabini ko in daminɛ ni Ala sɔnna a ma an n'a dɔn bi tile kɔnɔ ni maa min ye kɛ an bɛna an ka kibaruya kuncɛ min o man di an balimakɛ a n'an terikɛ n'o ye Madi Keyita ye a bɛna an ka kumaso kɔnɔ yan kuma caman n'an mago sera a ma Ala jarabi binna a kan kunun ko a kun taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw n'u y'a jira sa ko k'a sen 2 tigɛ ko yaasa bana min b'a la u bɛ se ka dansira la cogo min na nka sɔgɔmada in na an y'a mɛn k'a fɔ ko bana yɛrɛ ma ku a yɛrɛ fɛ Ala y'a ka kalifa minɛ a la a ye bɔko laban min k'an fɛ yan an n'a ka babu an ka jɛko laban tun bɛ Orange ale ka kow kan. Parce que ne delila ka kuma dɔ fɔ il faut instaurer un module d'éducation aux médias depuis les écoles primaires parce que internet ye fɛn dɔ ye bɔlɔlɔ sira ye fɛn dɔ ye réseaux sociaux ni fɛn dɔ ye burunin da 2 don quoi a bɛ dépend e yɛrɛ b'a utiliser cogoya min na parce que fɛn minnu don u ma don an ka jamana kɔnɔ da fɛ u donna fenêtre de fɛ an balila ka TikTok ye de o jɔn kalanna TikTok la donc a man ka kɛ ten en réalité TikTok kun kan ka na expliquer an ye fɔlɔ kalo damadama application dɔ bɛ yen nin a bɛ utiliser tantôt de o ma kɛ donc an balila donna dɔrɔn an y'a télécharger on voit que les gens font tellement de dérives là-dessus parce que u t'a dɔn dɔnbaliyaw b'a la donc jamana ɲɛmɔgɔ an b'a ɲini u fɛ o yɔrɔ la ko fili man jugu tɛ segin kɔ de ka jugu an ka segin kɔfɛ ka na hali bi ka se ka fɛn ninnu kalan denmisɛnninakaw kan ka kala la mɔgɔkɔrɔbaw kan ka kala la hali kunnafonidilaw minnu bɛ fɛnw lase bɛɛ lajɛlen de kan ka kalan bɔlɔlɔ ninnu utiliser la ni dun ko bɔlɔlɔ i ko internet ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ combat min na i y'a fɔ cogo min na an bɛ lutte mun na volume ka dɔgɔ a man dɔgɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ ka kuncɛ hɛrɛ la pour que maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ Orange Maritel Telecel Keyita an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ jɛnatigɛ ye nin de ye n'i ma ban nali ma dɔrɔn i tɛ dan taali ma ni Ala sɔnna a ma a ka jɛnaja don mana fɔ an n'aw da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka dugawu don kɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a muso a n'a denw a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ko Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ sumaya jani ni Ala sɔnna a ma su in na min ye carte biométrique ani passeport maliden minnu bɛ kɔ kan degun bɛ a la cogo min na Dabakoto Ba an bɛna ale bisimila a kana ɲɛfɔli kɛ an ye nɛgɛjuru sira fana bɛna bila n'o ye 92 42 42 30 ye bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ ka faamuyali kɛ a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya maliden minnu bɛ kɔ kan an b'a ɲini olu fɛ k'u labɛn su in na u bɛ ɲininkali minnu k'an na nin su in na y'a ɲininkali kɛ kɛnɛ ye sabula min ye Dabakoto ye ale bɛ caman dɔn a ko la ale bɛ wuli ka jɔ caman kɛ fɛɛrɛ minnu fana bɛ yen bi n'a nana Bamakɔ yan ka na a ko ɲɛɲini mun fɔra a ye a bɛ n'o fana da maaw tulo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na an bɛ kibaruya di nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala n'a kira sɔnna a ma Ana Jara tun bɛ yan Falaye Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin